bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛɛ Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka koto mɔgɔw t'a la. Mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Leka wuli k'i jɔ. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo, bɛɛ lajɛlen k'a fɔ sa ko min ye sunkalo a tile 13 ale bɛ ka taa suntigɛ masurunya na kosɛbɛ.
wulada in na Bamakɔ embouteillage ko kuma sunkalo kɔnɔna in na an bɛna n'an da don ale la maa caman y'a yira k'a fɔ ko n'i bɔra i ka baarakɛyɔrɔ yanni i ka se kɔni su bɛ tigɛ k'i to yen kuma tɛ 3e pont ale kɛlen don kataba 4 ye Kidal école karamɔgɔw ko wele kɛlen n'u ma k'u ka segin ka n'u place la hali bi min ye Gawokaw fɛ yen sa mugujugu dɔ kerenna yen surɔ min bɔr'o la n'o da tulo kan hôpital min jɛlen don ni Mali Bamakɔ Mali hôpital bɛɛ ye o ye Yota ye ale kɔni de ye bɛɛ dan ɲina jɔyɔrɔ ko ta sanfɛla n'o fɔ sɔgɔmada in na ministre médecin colonel Asaba Jalo ale tun bɛ Katikaw fɛ yen Kati dɔgɔtɔrɔso u y'o dayɛlɛ maaw bɛ se ka na o lajɛ cogo min na kɔkan kibaruyaw la sa Irisilakaw olu ni Ukraine bɛna bɛn sɔrɔ lawaleyali minnu kɛra o senfɛ ani sigika kuma minnu kɛra o senfɛ sa an n'o da tulo kan Trump kɔni ale y'a ka taxation ko daminɛ hanfala ye min ye u ka minɛn minnu bɛ bɔ ka taa nanzaralakaw fɛ yen 100 siradala 25 a y'o fara olu kan olu fana ko n'Ala sɔnna avril kalo tile fɔlɔ u n'a jaabi ka dɔ fara u taw kan seko ni dɔnko bi an bɛna kuma di Amadi Jalo ma o la sa an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Katibugu kɔnɔna na yaasa ka se ka ɲaamɛ fara min bɛ Sɔkaw fɛ yen ale na dɔ fɔ an ɲɛna o la ani seko ni dɔnko nin ye an ka kumaw la kumabaw ye sɔɔni sisan an bɛna ka na u ɲɛfɔ aw ɲɛna Keba Ibrahim Jalo ale bi yan ka taa fara Falaye Keyita kan Falaye i fana tɛ dɔ fara i tɔgɔ kan Keba bɛ fanga ɲini de la koyi ko ni tɔgɔ kɛra 3 ye Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma Bamananw ko danaya tɛ sa sugu la wa maa ti folotɔ ka kanɔ kɔnɔ sanga a yɛrɛ kɔ fiyewu Falaye an kun ye a fɔ nin dɔgɔkun in na ne ni Keba o bɔlɔlɔ sira fɛ sa min ye ministre des affaires étrangères an ka jamana ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ ministre ale ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan maliden minnu bɛ kɔ kan u bɛ se ka t'u ka sɛbɛnkow lajɛ yɔrɔ min an ye kibaruya in di an ko maaw ma u k'a lajɛ a ko bɛ cogo min olu de bɛ tunga la olu de bɛ taa sanfɛ u b'a dɔn maa 3 ka jaabi o binna min ye an kɔrɔkɛ Sori Sako n'ale bɛ Canada a ko jɔn ko Ala a taara fɛn sanfɛ a y'i bugubuguma ka don a womisɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa a taara rendez-vous ta a yɛrɛ ye k'a bɛna taa Mali passeport ta u y'o bɛɛ ci a ma papier fɛn b'a tɔgɔ la a y'o bɛɛ lajɛlen ladon o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Falaye an balimakɛ wɛrɛ o bɛ New York ale tɔgɔ ye ko Mamadu Konate a ko a taara site in sanfɛ ko kibaruya minnu n'a mago b'u la ko a ka ɲi ko 5 sur 5 ko a bɛ dugawu don kɛ sa ko Ala ka sunkalo timɛko ɲuman d'a ma min ye AES ni Mali k'Ala ka o kɛnɛ to wulada in na Dawuda Sisoko ka bɔ Paris o ko ale taara page in sanfɛ Falaye ale y'i munumunu k'i dugudɛgɛ ale tun b'a fɛ ka wolosɛbɛn de dilan a den ye a ko ale m'o yɔrɔ ye a la ko ni dɛmɛ bɛ se ka don ale ma yaasa biométrie bɛ dilan cogo min na a den ye ale ni wolosɛbɛn dilanyɔrɔ o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na wa an b'a yira fana k'a fɔ min ye job ka baarakɛyɔrɔ maaw ye u bɛ wulikajɔ la hali bi yaasa faamuyali ni baara mun n'o daminɛna passeport ko la AES passeport la u kun ye sɛbɛn kunfɔlɔ 2 ci ka taa u ka maaw ma ka ɲɛfɔli kɛ u ye kɔsa in na tuguni u ye sɛbɛn wɛrɛ ci Falaye a bɛɛ kɛ kun ye min ye maaw ka se ka faamuyali kɛ baara in na ale la faamuyali ko cogo ɲuman na maliden minnu bɛ yen ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ u ka se ka passeport ordinaire ni fɛnw sɔrɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i ka passeport sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma degun sɔrɔ gouvernement ale ka laɲini ye o ye sɛbɛn ninnu di kun ye o ye bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'i sago sɔrɔ nin ye kibaruyaw ye an ye minnu sɔrɔ affaires étrangères maaw bolo bi tile kɔnɔna na ka kɛ ni an yɛrɛ ye laseli min kɛ pour que ka se ka o fɔ mɔgɔw ye u bɛ se k'a faamuya cogo min na an ko bɛɛ ma n ko Gawokaw fɛ yen kunun k'o surɔ min ye dugu maaw kun kumaw taara dɔɔni o bi n'o ye mugukuru belebelebaw ye u y'o 4 de fili Gawo kan kan a yɛrɛ sa k'a fɔ kɔni jatigɛ bonyana kosɛbɛ dugu kɔnɔ den kelen o joginna la so dɔ a y'o fana sɔrɔ nka bi sɔgɔmada in na Gawokaw kɔni olu ye baara daminɛ dugudenw k'olu hakili la sigi mɛ min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ sɛgɛsɛgɛli la sa ka se ka nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn nin waati in na Bamakɔ kɔnɔna na suntigɛ ka bɔ i ka baarakɛyɔrɔ la k'i bɛ t'i ka so embouteillage ale kɛlen don ka degun ta ka ɲɛsin maaw ma
maa minnu bɛ sun na u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko min ye pɔn sabanan ye n'ala ma farati hali ni e bɔra nɛgɛ kanɲɛ 16 fala i n'a fɔ baara bɛ jigin cogo min k'i setɔ so kɔni ɛri 1 ɛri 2 i bɛ sɔn k'o kɛ pɔn sabanan in sanfɛ dɛ n'an b'a fɔ ma ko quartier Mali pɔn ko bi ko a kɔni tigɛli kɛlen don kataba 4 ye maaw bolo funteni bɛɛ dugukolo ka kala min ye maa minnu bɛ yen n'olu tɛ siraba sariyaw yɛrɛ botan maaw fana ka damangoyaw bɛ se ɲɔgɔn ma a kɔnɔna na kamalennin dɔ y'a fɔ studio tamani maaw ye ko nin y'ale siɲɛ 2 ye ale bɛ bɔ a ka baarakɛyɔrɔ la nɛgɛ kanɲɛ 16 mana tɛmɛ miniti 30 ye ko nka ko a bɛna ta k'ale bɛ sun tigɛ k'a to pɔn sanfɛ de dɛ ko nin y'ale siɲɛ 2 ye maa wɛrɛ bɛ yen o dusu man ka go kosɛbɛ o ko ko ale t'a dɔn ko polisiw yɛrɛ bɛ baara min na nin yɔrɔ in na ye kelen bɛ yen o ko fara polisiw la dɛ k'e ɲɛ tɛ nin kamalennin na n'a ka nɛgɛso n'a ka namasaw ni fɛnw ye wa k'a sigilen tɛ nin sira kan ko jɔnni y'a fɔ a ye k'a ka wuli ka bɔ yen wa k'o bɛɛ ye polisiw nɔ ye wa k'a ye polisiw to yen ko polisiw ma fosi kɛ muso dɔ bɛ yen o ko k'ale kɔni m'a dɔn ale yɛrɛ ye min kɛ koyi ɛri 1 ale jɔlen filɛ a tɛ taa ɲɛ a tɛ k'a kɔ maaw bɛ ka n'u dasi ale ka mobili la ten u bɛ ka n'u dasi ala ten wa ni a ka so tɛ ani suntigɛ tɛ foyi t'ale bolo a wɔsilen b'a fala ye a yɛrɛ bɔra sa k'u ka ɲɛ ale ma ko k'ale ka mobili bɔ ni wo in kɔnɔna na Bamakɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ siraba kan kosɛbɛ olu ko n'i b'a fɛ ka taa so joona fala ye ko seli fana don dɛ midi ko kalaw ko bɔ n'i yɛrɛ ye ko nɔn tɛ pɔn sabanan o pɔn filanan o pɔn fɛn fɛn bɛ yen bi Bamakɔ kɔnɔna na k'a si tɛmɛ man di wa kuma dɔw bɛ kɛ k'i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ maaninfinw de bɛ bolifɛn ninnu kɔnɔ tellement maaw bɛ t'u fereke ɲɔgɔn na cogo min na a n'a dusumangoya n'a kumakan jugu a n'a daji se o bɛɛ b'a la de u bɛ daji seri a sunbaatɔ daji wuladafɛlama ma ye dɛ o ye sɛgɛ ye dɛ n'o binni kan o ye sɛgɛ ye dɛ suntigɛ waati kɔni suntigɛla kɔni a da kasa ka di kosɛbɛ nka min ye daji manamana minnu bɛ bɔ o ye kataba 4 ye ko k'a ɲini bɛɛ fɛ sa sunkalo in kɔnɔna na maaw ka ɲɔgɔn bonya circulation na ten sa maaw ka sariyaw bonya tɛmɛtɛkɛ sira minnu fɛ sigi man ka kɛ yɔrɔ minnu na min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na bi ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ fala ye ko don dɔ la kɔni ko seli mana surunya k'an to ta ko taafa ni nafa tɛna na dɔn maa si la Bamakɔ k'a sababuya kɛ maaw olu yɛrɛ tɛ siraba ka siraba sariyaw olu labonya tɛmɛsiraw tɛ bonya yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɛlen don feerelikɛlaw ye minɛnmisɛntigiw fana bɛ baara la funteni ale bɛ sɔn gudɔrɔn fana ka kala n'an bɔra yen an bɛ taa Kidalikaw fɛ yen Kidal ale gouverneur ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ école karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u y'u sigiyɔrɔ bila n'u tɛ ka taa baara kɛ Kidal kɔnɔna na ko mars kalo tile 27 k'o ye o ye a ko dan ye ni ala sɔnna ma n'o y'a sɔrɔ maa kɔni ma ye académie directeur ale ko ale fana na lisi bɔ lisi min b'a yira sa k'a fɔ ko o maaw kɔni ko ka a yirula k'a fɔ ko u ni ɲangini min ka kan k'a n'o ta k'o ɲɛsin u ma ka kɛ ni baara o sariya ye an ka jamana ale kɔnɔna na fala ye n'an bɔra Kidal an bɛ taa Katikaw fɛ yen bi sɔgɔmada in na hôpital di Kati la da yɛlɛla bɛɛ lajɛlen ye maaw bɛ se cogo min na ka na kɛnɛ ka na lajɛ baara min bɛ sen na hôpital di Kati kɔnɔna na médecin colonel Asa Bajalo ale min ye an ka kɛnɛya minisiri ale tun bɛ yen min ye minisiriso in yɛrɛ fana baarakɛlaw olu tun bɛ yen Madina n'ale fana ye Mali minisiri ye min bɛ sirabaka ko kunna ale fana tun bɛ kɛnɛ kan jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ CNT kɔnɔna na n'o ka ko ɲɛsinnen don sirabaka ko ma o fana tun bɛ kɛnɛ kan Kati dugutigilakaw maa mafalen fɛn fɛn bɛ yen sa bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na dugudenw ni dɔgɔtɔrɔsow ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kɛnɛ bannen tuma min kibaruya ka mukoro kalama jɔ min ye colonel Asa Bajalo la ale ni madame Damele Madina u ye min sɔrɔ k'a fɔ Kati dɔgɔtɔrɔso journée porte ouverte la muso 2 ye ministres an k'u lamɛn. Lajɛli ninnu kɔfɛ an bɛ se ka min fɔ an b'a fɔ alhamdulilayi Kati bɛ ka kɛ an sago ye parce que Kati bɛ yɔrɔ min na bi Kati tɛ ɲɛbɔ dɔgɔtɔrɔso si fɛ hali Mali kɔkan na bana suguya bɛɛ bɛ furakɛ Kati sisan tout ce qui est fɛn fɛn opération bana ye fɛn fɛn ye karili banaw ye mɔgɔw bɛ avion ta ka taa fɛn dɔw furakɛ miliyɔn 10 kɔ o bɛ kɛ yan nɔ danɔgɔnba la donc baara bɛ ka kɛ ka ɲɛ wa k'a yira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ ka kɛ yan nɔ wari ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ wari bɔra jamana yɛrɛ ka palan de kɔnɔ o yɔrɔ la an bɛ président de la transition fo n'o ye général Assimi Goïta ye n'a ka premier ministre n'o ye général de division Ablaye Maiga ye mais an bɛ ministre de l'économie et des finances fana fo parce que ale de bɛ nin wari in bɛɛ di pour que nin baara in ka se ka kɛ Mali bɛ nin gɛlɛya in na Mali bɛ nin embargo nin fɛn bɛɛ la mais malgré tout ça
Mali tɛ kɔ furakɛli ta yɔrɔ la an b'a fɔ min ma ko yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛya ta sira fɛ Mali la o kɛlen don k'o ye parce que mɔgɔw bɛ bɔ fɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka n'u furakɛ Mali la bi bi in na sikan ye min ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye jamanaden bɛ ka kɛnɛya sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ jamanadenw ka diya an ka jamana ɲɛmɔgɔw la n'u ye laɲini minnu kɛ n'u ye décision minnu ta sɛba a tɛ fɛn jugu yɛrɛ ka k'a den kɔrɔ donc fɛn fɛn mana kɛ u b'a kɛ walasa jamanadenw ka se ka lafiya de sɔrɔ an b'o ɲini u fɛ an k'an ka ɲɛmɔgɔw lamɛn ni décision minnu taara an ka t'u kɔ an yɛrɛ fana k'an cɛsiri an ka baara kɛ président la transition bɛ tilen k'a fɔ bɛɛ k'i ka baara kɛ ni bɛɛ y'i ka baara kɛ jamana bɛ taa ɲɛ olu man'u ta kɛ an yɛrɛ fana an ka niveau la an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ an bɛ foli lase an dɛmɛbaga bɛɛ ma an b'a ɲini maliden fana bɛɛ fɛ fɛn fɛn bɛ se k'an dɛmɛ n'u bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na mais ministre des transports fo yan nɔ ale hali forage min filɛ nin ye ale de nana n'a ye nin dɔgɔtɔrɔso in na a ye baara caman kɛ yan nɔ wa yan dɔrɔn tɛ dɛ an ka yɔrɔ komi ale chargelen don accident ni fɛn ninnu géreli la san o san a bɛ remise symbolique kɛ furaw bɛ d'anw ma minɛnw bɛ d'anw ma pour que an ka se ka banabaatɔw furakɛ n'an bɛɛ y'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ caman bɛ bɔ an ka kasaraw la an bi kɛnɛ min ka sɔgɔmada in na n'o ye ka na an ka kɛnɛyasoba min bi Bamakɔ Woroduguyanfan fɛ n'an b'a fɔ o ma ko Kati ka n'o kɔnɔna na ka na an ɲɛ da an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina minnu ta ka baarakɛminɛn minnu ɲini ka n'olu bila walasa Mali kɔnɔ maliden bɛɛ bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma bɔ ka taa dugu wɛrɛ la ko ye ko ye fɔ ko ban an yɛrɛ ɲɛ dara min ka bi o bɛ wasa bɔ aw yɛrɛ kunnafoni jɛnsɛnla minnu bɛ yan ni an bɔra nin kɛnɛ kan n'aw y'a jɛnsɛn bɔlɔlɔ kan maa caman bɛ yen o n'a kunnafoni sɔrɔ k'a sɔrɔ o ma taa yɔrɔ jan ne yɛrɛ ko dɔw ye yan sɔgɔmada in na ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'o bɛ Mali kɔnɔ yan jango Katiya a ko bɛ yen a ko ɲɛna an bɛ bɔ yan an bɛ taa kɔfɛ k'an bɛ taa kɛnɛya ɲini mais an ye min ye bi maliyɛn bɛɛ bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma taa maaw ti ko caman bɛ yen maaw t'a kalama sisan an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka wuli ka na Katiya kɛnɛyaso la n'i nana n'i ka laduru ye min ye n'i y'o fɔ a min bɛ yan an yɛrɛ bi boli ka taa yɔrɔ dɔw la a tɛ yen an ye so ninnu lajɛ an minnu salo kɛ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen n'olu b'a kɔnɔ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw olu yɛrɛ ye an gɛrɛfɛ dugu caman bɔ k'olu mɔgɔ caman bɛna ka na ka u yɛrɛ furakɛ an yɛrɛ kun fɛ olu bɛ ɲɛfɛ jan an bolo ɲɛ donc olu bɛɛ ye nimisa wasa ye min kɛra ne y'a fɔ n ko n'i ko k'i bi min kɛ o k'a sɔrɔ kɛnɛya b'i bolo n bɛ don mobili kɔnɔ n bɛ taa baara yɔrɔ la ni kɛnɛya t'i la i tɛ se ka taa nin kɛ donc kɛnɛya tigilamɔgɔw an k'an k'an jija k'u kɔrɔkɔrɔma don k'u dɛmɛ n bɛ aw ka kuma baranin na n b'a ɲini fɛnɛ mɔgɔ ma bɛ yen ne de b'a fɛ ka ɲuman kɛ ɲumankɛyɔrɔ tɛ tɛmɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna kan n'i nana n'i ka ɲuman di a sera a seyɔrɔ la donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ n'an b'a fɔ ko bonne volonté u kana dɔgɔtɔrɔso la caman kɛra n'u bɛ se ka dɔ fara a kan parce que segu ka ko ten ko nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ min bɛ yan o ka ca nka jama bɛ caya don o don ka taa fɛ donc don o don laɲiniw bɛ yen dɔ bɛ fara a kan donc ni min bɛ yen n'i sera ka na fara u kan u ye min kɛ i yɛrɛ bɛ se ka min fara u kan k'u fara u kan k'u kɔkɔrɔma don walasa a tɔ bɛ se ka taa ɲɛ o bɛ diya an ye donc an bi baarakɛlaw kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu bɛ yan an b'olu fo banabaatɔ yɛrɛ minnu bɛ yan an b'a ɲini u fɛ u ka fara minnu bɛ yen n'olu b'a la ka u ka bana furakɛ u ka fara u kan an bɛɛ ka an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan walasa a ko bɛ se ka ɲɛ sinon a ko ɲɛna n yɛrɛ ye min ye a ko ɲɛna an bɛ dugawu kɛ ala k'a tɔ sabati. ayiwa Madina an b'a fɔ ka Asa Bajalo fana fo ni waleya in na an bɛ taa Faleya Alhaji Keyita ale min bilalen don ko ka kow ɲɛnabɔ kani bi tɛ ale kɔni tun ye baara daminɛ kɛnɛya ko ta na sira fɛ Faleyakaw olu fɛ yen hokumu kɔnɔna na sa a tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka dɔgɔtɔrɔso la kurakuraya ani ka ambulance min layidu ta o sira kɛnɛ kan ka bɔ Fala ye. Tare ko fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye ambulance médicalisée min n'a commandera association des acteurs engagés pour le développement de Faleya fɛ o ambulance in Dakar Port étape tɛmɛlen fo ka na se Bamako ma ambulance in bi a filɛ nin ye Keɲeba nin y'a jɔlen ye président Elhaji ka da la tubabuw b'a fɔ cogo min na ko joindre l'acte à la parole nin ye o baara de sabatilen ye ninnu fɛ u ye ŋaniya siri k'a fɔ ko olu ka kɔnba ko Faleya jɔli de don olu ka kɔnba Faleya ka ɲɛtaga de don i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na une ambulance flambant neuve venue tout droit de l'usine Mole Sauveur a yira an na dɛ. Voilà ambulance bɛ yen
ambulance be ni est médicalisé c'est vous ñama e ga ko fur dale chauffeur ke ote obe ci ni chauffeur VIP de voilà ambulance be ambulance fana be mi est médicalisé o de donc ango ko bonma to be se ga opérer ni ngono che caméra do ni ngono ta mo ko ala je ko sobere ni ye kenye bade ama se fale afro de che pa ngaje no ajoya ni kenye bade ama se fale afro bonma to be opérer ni ngono c'est bien, c'est un regard très propre. C'est ni fini ko dese yimina o ke gazi do ni yoro nono na ka do ni no oxygène voilà do doro de nya don che ay tim kala che fambe ko ay non mo te sa fait blé ay samoni ni ame ko amblasi ni le merci beaucoup ay ninte mo bolo folo ya chena ninte mo bolo folo c'est vous ninte mo bolo folo de voilà 0 km ouais 0 ninte mo si bolo folo akala de pion ava fait voilà non ninte mo si bolo folo ninte ando mo bolo folo fala ka association de acteurs engagés pour le développement de Falia. Nous sommes pour le moment. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kenyaba. Amlaziya et Rasul Kenyaba bi. Alhamdulillah. Non, nous sommes pour le foro. Falia kao. Akana ke flow ka ambulance ko de ko fuka do ambulance ko no. Ala ka ɲɛ ka d'a ma n'an bɔra ye halisa an bɛ to kɛnɛya hukumu kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso k'olu kimɛ min ye sanuya baara kɛ kosɛbɛ ani mun sera ka dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ baaraw matarafa ani maaw tɔbɔtɔli o ɲɔgɔndan tun bɛ sen na jaabi bɔra nin kalo in tile 13 o tɛ bi ye sa wa jaabi in senfɛ sa dɔgɔtɔrɔso 15 o de tun bɛ ɲɔgɔndan in na Mali kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso min kɔni bɛ yen bi na n'o kɔni ka ɲi ni dɔgɔtɔrɔso bɛɛ lajɛlen ye o ye Yota ye Yota ale tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye dɔgɔtɔrɔso min bɛ da ale kan o ye Katikaw ka dɔgɔtɔrɔso ye filanan ye Hôpital du Mali ale o de ye filanan ye min ye Katikaw ka dɔgɔtɔrɔso ale ye sabanan ye n'o ye Dr Boubacar Siri Sall o tɔgɔla dɔgɔtɔrɔso olu de kɔni ye sabanan ye a ko in na kimɛliw olu kɛra kuru lajɛli sɛgɛsɛgɛli 22 kan 22 min bɛ tali kɛ sa maa minnu bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la n'u bɛ nimisiwasa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ baara kɛcogo ɲuman maaw tali urgence kɔnɔna na don minnu ye ni baara bɛ se ka k'o la maa caman bɛ baara kɛ cogo min na sɛgɛsɛgɛliw minnu fana bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ maaw ka baara kɛcogo ni u ka opération bɛɛ lajɛlen kɔtɔga ni opération mana ban banabaatɔw yɛrɛ ka nimisiwasa sɔrɔli ani u somɔgɔw n'u kɛrɛfɛmaaw ka u bɛɛ lajɛlen lajɛ ani dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ baara matarafali ɲɔgɔndan in ye tali kɛ o baara hukumu kɔnɔna na ka kɔni bɛɛ ɲɛ sa an b'a yira sa k'a fɔ ko Kuna Siringo min ye colonel Asa Bajalo ye a tun bɛ pankurunjigi kɛnɛ na furaw olu kɔni nana ka di min ye vaccin 927 o nana di Mali ma miliyari 2 a n'a kunkanfɛ jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko Gavi vaccin olu de y'o di sa yaasa pali bana ale ka se ka kunbɛn cogo min na pali yɛrɛ tɔgɔla don o ye avril kalo nata tile 25 ye o don gɛrɛgɛrɛnnen hukumu kɔnɔna na sa ni min ye nin vaccin ninnu ye kɔni u nata kɛ ka baara kɛ o kɛnɛ kan jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi n'o bɛ jo sariya baara kɛ an ka jamana kɔnɔ n'a fɔ ma ko CNDH ale kɔni maaw kun ka baara banna jɛkulu ale la kurakurayara bi Cour suprême kɔnɔna na sa maa 8 kura o taara ka bila jɛkulu in kɔnɔna na Maimuna Jankuma Dambele ale bɛ o la ka taa se min ye Bintu Fune Samake ale bɛ o la Madame Boire Bintu Fune Samake bɛ o la Maître Aïssata Fune Temeli o fana bɛ a la Seku Konare Maître Monsieur Seku Konare bɛ a la Docteur Umaru Zakaria Touré o bɛ a la Fakara Fayinke ale ye kunnafonidila ale b'a la
Alkadri Jara o yɛrɛ de kɛra jɛkulu ɲɛmaa ye n'o ye professeur Alkadri Jara ye ale kɛra ɲɛmaa ye ka taa se sa min ye Ibrahima Ndiaye ma ninnu de kɔni maa 8 sugandira ka taa CNDH jo sariya la ko fɛn fɛn lasafasali fɛn fɛn bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ sa olu de kan k'u hakili to o la an ka jamana kɔnɔna na min ye jɛrɛ jɛkulu in ye sa a kɔni fasodenw ka tɔn jɛkulu don gouvernement ana ale bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. AGFO ale ka conseil d'administration tago 9nan baaraw kɛra premier ministre ale ka yamaruya kɔnɔna na bi sabula jɛkulu in a ɲɛmaya bɛ premier ministre bolo général de division Abdoulaye Mayiga ale yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa AGFO la yaasa ka taa sa nin jɛrɛ in kɛnɛ kan babu ye tali kɛ min na sa u ka salongo baara n'o ye tago 8nan ye 9nan bolomadaliw kɛlen don cogo min na gɛlɛya minnu yera baara la AGFO yɛrɛ ye degun min sɔrɔ fo ɲɛmaya falen kɛra ka kɛ ni musakaw minnu sɛgɛsɛgɛra ni vérificateur y'a fɔ ko majɛw b'a la sa o yɛlɛmabaw la waleyali o nana kɛ san 2024 kɔnɔna na gɛlɛya caman yera u ka baaraw la sabula u tun ye mun labɛn k'a fɔ k'u bɛ baara minnu kɛ olu caman ma se ka sen sɔrɔ musakaw ale ni téléphone surtout sugu ninnu sa kulu caman t'u ka musakaw sara i n'a fɔ k'an ka sara cogo min na fɛɛrɛ de bɛna sigi sen kan sa yaasa o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min o sɛgɛsɛgɛli de hukumu kɔnɔna na sa vérificateur kɔni ye majɛ caman ye musakako ta na fanfɛla la o nana ni ɲɛmaa falen ye san ban waati nin waati na sa min ye san 2024 san o sɛbɛnw ye laɲini minnu kɛ ani majɛ minnu yera sa o ye musakako kɔni bɛndɛrɛbɛn k'a lajɛ sa u bɛ se ka cogo min na ka don bɛrɛ la nin waati na salongo 100 siradala 51 musaka ani laɲini olu de sera ka sabati o kɔrɔ ko gɛlɛya bɛ baarakɛyɔrɔ in na kosɛbɛ degun min n'o kɛlen don k'a to sa a yɛrɛ tɛ ka se k'a ka baaraw kɛ o de la sa ɲinan san kɔnɔna na ɲininen n'u fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa cogoya min na baara minnu kun laɲininen n'u fɛ u bɛ se ka tɛmɛ olu kan cogo min na musaka min kun bolodalen don u bolo sa salongo n'o ye sefa wari miliyari 7 ye ɲinan ta o ka ca o ye miliyari 43 a n'a kunkanfɛn ye u y'a yira sa k'a fɔ kɔni k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan sa yaasa AGFO yɛrɛ ka se ka bɔ a yɛrɛ la premier ministre ale min ye conseil d'administration ɲɛmaa ye a y'a ɲini u fɛ u ka cɛsiri kɛ baara minnu bɛ yen ni olu kalifar'u la u k'u jija jaabi ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka kɛ ni maaw ka nimisi wasali ye jɛrɛ jɛkulu faralen don ɲɔgɔn kan Sikasokaw fɛ yen jɛrɛ jɛkulu 3 sa olu kɔni ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan dunko juguya ni yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na min ye baara in ye sa ale kɔni kurumo karili kɛra Sikasokaw fɛ yen min ye bɔsintigila ka faso nafolo daraki k'o k'i ta ye ka i bolo fa jamana ka nafolo la walima mɔgɔw t'a la sa u y'a yira sa ko baara in kɛkun ye k'o kɔn fasodenw ka tɔnjɛkulu b'a la cogo min kunnafonidilaw fana b'a la o cogoya kelen na baara in bɛna sigi sen ka jɛkulu belebeleba 3 min fɛ sa o ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye o ye CSLP ka taa se Sahel ma ale ni Bɛnbere u y'a yira sa ko musaka kɔni ale bɔra Pays-Bas ka lasigidenso yɔrɔ la kalo 12 de kan ka kɛ baara in na commune 15 kɔnɔna na Buguni mara la Kulikoro Kucala Segu Sikaso ani Bamako Mali douanelakaw a yera ka wasa k'olu kɔni ye u bolo da tulu bidɔn 977 kan min ye tulu in ye sa ko a minɛna Kulikorokaw fɛ yen douanelakaw ye nin min minɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko a tulu sigana bɛ a la kosɛbɛ ale ni farini ani fɛn wɛrɛw fɛn minnu bɛ yen bi n'olu bɔra kɔ kan ka na ni o kɔnnen don an ka jamana ale kɔnɔna na Imam Mamun Diko ale masɔnna maa dɔ k'o kun minɛnen don ka bila kaso la nka min ye kunna siniko ko a y'a yɛrɛ sɔrɔ ka tɔnjɛkulu maaw kɔni ye kibaruya di kibaruya ma ani bɔlɔlɔ sira ale fɛ kɔkan kibaruyaw la Senegalikaw fɛ yen Senegalikaw ka wasabulon ale ye sariyakisɛ dɔ ta sa k'u ka jamanakuntigi yamaruya a ka se ka baara kɛ ni Maroc ye ka soden falen k'o baaraw kɛ sariyako ta nasira fɛ min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa tunga la Maroc olu ka ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Maroc ni Senegal ale jamana o ni ɲɔgɔn cɛ RD Congo olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Angolakaw ye olu ye wulikajɔ daminɛ yaasa kɛlɛ min bɛ u ka jamana kɔnɔ ni M23 maaw kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ u la yɔrɔ caman na o kɛlɛ bɛ se ka ban cogo di Luanda ɲɔgɔn ye senfɛ sa Etienne Tshisekedi ale yɛrɛ kɔni kun banna ka taa koyi nka waati laban in na sa ko jɛkulu marifatigi ninnu ka ko hukumu kama a ma sɔn wulikajɔ ma yaasa ka se ka ye wa sabula ale kun y'a yira ko a ni jɛkulu marifatigi k'olu tɛ kuma ɲɔgɔn ye k'u ka maaw ɲini maa min bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ Irisikaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ukraine ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale sɔnna lamɛrikɛnw ka kɛlɛban o kuma ma tile 30 ko kɛlɛban olu Irisi ni ɲɔgɔn cɛ ko olu sɔnn'o ma min ye laɲini sa ale sɔrɔla kɛnɛ min kan o kɛra Arabi Saouditekaw fɛ yen Jeda u y'a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ye Zelensky ye ale ko sa ko k'a ɲini Irisilakaw fana fɛ k'u k'u dantigɛ ko n'o tɛ ko ale kɔni sɔnna bi
Moscou fana y'a yira sa k'a fɔ ko ale sɔnna a sɔnna bɛn banni kɛlɛ banni ma min ye marifaw ka da ye a sɔnna o fana ma nka ale bɛ min nɔfɛ o ye bɛn kuntalajan de ye ani kɛlɛ in kun yɛrɛ k'o ɲini k'o dɔngala kari yaasa marifa kana ta tuguni ale b'o fɛ ni tile 30 kɛlɛbila ye sabula min ye irisilakaw ye olu ni Bielorisi olu de bɛ hakili jagabɔ kɛ Vladimir Putin ko k'olu ma d'a la n'o y'a sɔrɔ ko in ye sɛbɛ ye sabula olu bɛ bɛn min nɔfɛ o ye bɛn kuntalajan ye o tɛ tile 30 bɛn dɔrɔn ye nka o bɛɛ n'a ta min ye irisilakaw ye olu kɔni bɛ wulikajɔ la hali bi Ukrainekaw fɛ yanni nin bɛn in ka sɔrɔ u ye gosili kɛ nin kalo in tile 12 ka ɲɛsin Ukraine ale dugu dɔw ma États-Unis kaw fɛ yen Donald Trump ale y'a yira sa k'a fɔ ko ni irisi kɔni ma sɔn fiyewu bɛn sɛbɛn min kɔni sigira sen kan ko ale na ɲangini ta ka ɲɛsin irisilakaw ma koyi irisi sɔrɔdasiw olu yɛrɛ kɔni ye Vladimir Putin a bisimila course o kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni waleya ninnu fɔli ye min ye Ukraine sɔrɔdasiw kɔni caman ko olu kɔni kun ka ca o yɔrɔ in na yen kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ waleya min bɛ ka fɔ tuma min na o y'a sɔrɔ bɛn sɛbɛn bɛn ma k'a kan sabula sigi kun kɛlen don ka irisilakaw olu ka jaabi kɔnɔ États-Unis kaw ko sa k'u ka douane hakɛw u bɛna dɔ fara o kan 100 sara la k'a kɛ 25 ye min ye acier ale ni fugan o mun bɛ b'u fɛ ka taa jamana wɛrɛw la mars kalo tile 12 kunungo ko min ye Donald Trump ye a y'o sɛbɛnw labila sen kan Union européenne mɔgɔw ko ni a kɔni waleya in kɔni kɛra kɔni ko tiɲɛ don k'olu fana bɛna na min Américain minɛn min bɛ d'u fɛ u bɛna taxe sigi o kan avril kalo nata in o tile fɔlɔ Marine Le Pen ale bɛ sɔn ka taa min ye Tchadkaw fɛ yen Idriss Déby denkɛ o kan ka bisimila nin kalo in tile 15 n'a tile 17 ko Marine Le Pen a tɛna dan jamina dɔrɔn kɔnɔna ma a hakili b'a la ka taa suranga minnu n'olu sigiyɔrɔ bila ka taa i ɲɛda olu kan farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ sa an b'a da outlook kan k'a fɔ ko kafu ale ka lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen o tako 14 o kɛra sudafirikɛnw ka cɛbɔ n'o o y'u ka fédération ɲɛmaa ye ale kelen pe de tun ye cɛbɔ ye kafu ɲɛmaaya la min ye Patrice Motsepe ye a kɛra ɲɛmaa ye tuguni san 4 o dira a ma o b'a yira sa k'a daminɛ san 2025 la ka taa se san 2029 ma ale de kɔni bɛna kɛ kafu ɲɛmaa ye fo ka taa se o waati ma o kɛnɛ kelen kan sa min ye Samuel Eto'o ye ale fana sera ka don nin waati na kafu ale kɔnɔna na ka kɛ tɔnden ye tɔnden min ni a jɔyɔrɔ n'a tabilaw bɛna fɔ don nataw olu kɔnɔna na jɛkulu minnu fana bɛ yen ni olu kan ka maaw sugandi ka taa FIFA kɔnɔna na sa o mɔgɔ 6 olu fana sugandi Egyptekaw ka nin lajɛ in senfɛ lajɛ min n'o bɛ kɛ kafu yɛrɛ tɔgɔ la sisan an bɛ taa Seko ani Dɔngo ale kɛnɛ kan. Leka wuli k'i jɔ. An y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa Seko ni Dɔngo san hukumu kɔnɔna na don o don an na a lajɛ ka fɛn dɔw fɔ fɛn minnu bɛ yen bi n'a bɛ se k'olu faamuya bi an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔ kɔnɔna na an donnen sa min ye donsoba ye n'o ye Amadu Jogo Jalo ye an na ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ Amadu bɛna ɲɛfɔli k'an ɲɛna min na bi wulada in na o ye ale yɛrɛ ye mun faamuya Seko ni Dɔngo san sigili la an ka jamana kɔnɔ Ɲamɛfara n'o o bɛ Kulukoro mara la nin waati na sɔkaw fɛ yen nafa min b'a la ani a bɛ min ɲɛ a nana cogo min ale yɛrɛ bɛ min dɔn a la Seko ni Dɔngo ale kɛnɛ kan an ka jɛ an ka donsoba lamɛn n'o ye Amadu Jogo Jalo ye. An ka jamanakuntigi Jina Darme Asimi Goyita a ye ɲinan san 2020 kɛ a ka laada ko san ne yɛrɛ bolo a ɲɔ kun ma deli ka kɛ Mali parce que jamana si tɛ taa i ka laada kɔ jamana si tɛ se ka taa i ka laada kɔ donc o ye sababu ɲuman de ye jamana yɛrɛ bolo ka segin an yɛrɛ ma ka an yɛrɛ ka taabolo an ka faamuya an'an ka adamadenya taacogo a ɲuman bɛɛ ka taa n'o ye ne bɛ misali fitinin f'i ɲɛna Jina Asimi Ala ye a kɛ ale ka fanga bɛnna k'a sɔrɔ an ka artiste kɔrɔw ani laadako kɔrɔw
porte o keba koro kwa mun be balu bi maram palo ko yoro ko yafi mun flat donc de la musu koro ban ani ci ko bala ko ban tadi mun balu bi ko dogli kan a kere ko ni de evite tan de kan do ni palera la ko ka ko ya di wallahi parce que ani kan hakila ni ko hakila ni ko ami ke an yere di ami kan yere di o do dugutigi minnu fana ka dugutigiya manda ka kɔrɔ kosɛbɛ mais dɔw bɛ dugutigi dɔw bɛ u san 40 dɔw bɛ san 50 bɔ dugutigiya la donc olu fana wele ka taa kɛnɛ kan donc artistes ni artisans an ka laadala ko dɔnbabaw ani an ka donsoba kɔrɔ minnu ka kalaw ka kɔrɔ minnu ka kala ka kɔrɔ n b'a fɔ donsokuntigi dɛ n ko minnu ka kala ka kɔrɔ i t'a sɔrɔ k'olu reçoit donc nin ye jamana yɛrɛ jɔli sira de ye nin ye parce que jamana si jɔ i ka laada kɔ kasimi da sɔgɔ ni ko amadu jalo do ala ni kulukɔrɔ parce que kadibu yɛrɛ choix de ye kadibu sigi ɲɔgɔnmɛ fara ni ɲɔgɔnmɛ farakurulama de ɲɔgɔnmɛ farakurulama an denmisɛnninw tun bɛ taa yɛlɛ a bara k'a kɛ ɲɛnajɛ fɛn ye mais ne bɛna kabako de f'i ɲɛna ɲamɛ fara in banadenkɛ dɔ b'a kɛrɛfɛ anw fa tile la ka na se an kɔrɔmasa anw ma maa si ma fɛn fa ne kelen de ye bala fa la nka n t'a se fila n ye bala fa la siɲɛ kelen fajiri fɛ n t'a se fila awɔ n ma se yen bilen n ye bala in fa 5 heures du matin n ye n disi fo 8 heures tɛmɛna fo dugu jɛra ka 8 heures kɛ ka dugu jɛ ka bala ta ka boli ka d'a kan yɔrɔ n'i sunɔgɔra n'i kun jigɔra yɔrɔ in na i bɛ se ka ko dɔ de bɛ yen kuwa i bɛ se ka ko dɔ de bɛ yen a bɛ bala a bɛ ɲamɛ fara in kɛrɛfɛ kuwa bala wo bɛ ɲamɛ fara kɛrɛfɛ ja ɲamɛ fara in ye yɔrɔba de yɔrɔ barikama de don parce que sɔkɔ yɛrɛ b'a fɔ dɔrɔn ko maakɔrɔ ka tile la ni seli kun sera u tun bɛna selimafɛnw de ta yen dugutigi de tun bɛna dugu bɛɛ ka seli gatigi bɛɛ ni yɔrɔ selimafini a bɛna bɛɛ ta yen gaden bɛɛ kuwa ni da ye seli tile 3 seli dɔgɔkun a b'a ko k'a jɛ k'a bila nɔ na k'o de tun bɛ kɛ a yɔrɔ in na yen nɔ o ye kelen sɔkɔ ka laada ko ba de tun bɛ kɛ sɔ in dugu in ka kɔrɔ kosɛbɛ a ka kɔrɔ dɛ ka kɔrɔ yɛrɛ de u bɔra segu kɔnɔ mɛ olu ka kɔrɔ kulukɔrɔkaw ye kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de i bɛɛ yɛrɛ sigilen olu ka dugu de kan awɔ i bɛ bɔ katibugu ka na yɔrɔ ɲini ka nin kɛnɛ in de ye sɔkɔ ka dugukolo de don k'a ɲini sɔfɛ ka na sigi yen nɔ so katibugu ye tɛ dugu tɔgɔ ye katibugu ye ekɔliso tɔgɔ de ye katibugu ye ekɔliso tɔgɔ ye katibugu tɛ dugu tɔgɔ ye dɛ katibugu ye ekɔliso tɔgɔ de ye parce que ekɔliso ye projet kun dilan ni katibugu de ye u y'u sigi o yɔrɔ min ye o bɛ sɔ ni kulukɔrɔba de cɛ maa kun tɛ yen mɔgɔw nana baara de nɔfɛ IPR ekɔliso baara nɔfɛ mɔgɔw nana o nɔfɛ ka sigi IPR ka dugukolo kan wala suɲɛna donc ɲamɛ fara in kɔsa in na 2004 mars kalo hakili a araba laban ni ma fili a date kɔnɔ dɛ ma dɔn le 23 ou le 24 a araba laban maa ɲuman sufi dɔ de nana olu nana bɔ sɔkɔ y'u conduit ka taa n'u ye yen nɔ olu de ye maa ɲuman ko ye découvert mais anw bɛɛ kɔni y'a dɔn ko fɛn dɔ tun bɛ yɔrɔ in na ɲamɛ fara in yɔrɔ n'a ye fɛn dɔ tun bɛ yɔrɔ in na ɲuman kɔni découvert ne kɔni ma siga parce que ne hakili b'a la en 2000 ani ma fili anw taara dɔnnikɛlaba dɔ fɛ yen farafin an ka laada dɔnnikɛlaba dɔ fo senu a y'a fɔ an ɲɛna ko an ka dugu kɛrɛfɛ ko ku fara dɔ bɛ yen nɔ ko n'i b'a la k'i bɛ baji ye wala a bɛ baji kɛrɛfɛ ko nin ye yɔrɔ barikamaba ye dɛ k'a bɛ dugu ni tilebi cɛ bon anw min taara kulu de la kuwa ja nin fɛn de don awɔ a ko fɛn barikamaba don ja maa ɲuman dɔ dalen b'a kɛrɛfɛ mais finalement a bɛ ka faamuya ko maa ɲuman caman de bɛ yɔrɔ in de tun bɛ yɔrɔnin in na yɔrɔnin tɛ yɔrɔ gansan yɛrɛ de ɲɔgɔn bɛ fara in kɛrɛfɛ wa haminago a ka ca ala fɛ n'i dama ka ca la hali n'i tɛ yen a b'i mago ɲɛ ne yɛrɛ kelen misali dama min bɛ ne bolo la ala de b'a ko min ye min kɛ k'a kɛra ɲɛ kan ala de b'a da dɔn walahi de ala ye kabini maɲumanko in découvert la donc ɲamɛ fara in y'o ye a bɛ mago ɲɛ mɔgɔ ye n'i kɔni y'a dafalen la kɔni n'i dafalen a la ni kɔnɔnajɛya ye i mago bɛ ɲɛ ɲamɛ fara in kɔni mɔgɔw b'a ko ɲamɛ ko jɔn ta o tɔ ninnu kɔni ne tɛ kuma olu kan parce que olu ye dɔnniya sira min ye ne t'olu dɔn ayi ne t'olu dɔn mais ɲamɛ fara in kɔni bɛ yen wa fara wɛrɛ bɛ a kɔfɛ o n'a tɛ tɛmɛ mɛtiri 400 ɲɔgɔn kan o b'a kɔfɛ o fana ye kabako in de bolo ka tɛmɛ ɲamɛ fara parce que kabako belebeleba dɔ de sigilen don kabako fitinin dɔ kan bon kabako ni position ani foyi ma bɔ ɲɔgɔn fɛ mais a dugu tɔgɔ ye ko dubabu minɛ fara donc est-ce que dɔw tun bɛ taa ta o la yen ne ka faamuya o ye quoi dɔw minɛ fara mais mɔgɔw t'o jate ɲamɛ de bɛ mɔgɔ impressionné mais o fara minɛ impressionné ka tɛmɛ ɲamɛ kan o fana b'a kɛrɛfɛ an ka yɔrɔ ninnu yɔrɔ kɔrɔbaw don ka sɔrɔ hali sɔkɔw tɛ dɛ o y'a sɔrɔ sɔkɔw tɛ dɛ awɔ da sɔgɔ ni ko ala ka ɲɛ bɛ d'an ma. Ayiwa nin kun ye Amadu mankan ye Fala ye n yɛrɛ bɛ ɲamɛ sara ka sababu ɲuman fɔ han parce que waati dɔ la a gɛlɛyara an yɛrɛ sera yɔrɔ in na ye wagati y'a sɔrɔ ani Aminata Daramani denmuso
n'o ye Awa Meite an n'ale tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ale tun bɛ kɔɔri di sɔkaw ma u k'a sɛnɛ yaasa ka se ka kɔɔri kɛ. Ko dɔw gɛlɛyara an sera yen tiɲɛ na ɲamɛfara in a ye taa turu ci a la yɔrɔ min don a yɔrɔ ti nkalon tigɛ. Nin ye kɔrɔlen kɛnɛ ye n'Ala sɔnna ma sini Bamakɔ misiriba an ye min fɔ Manden den maaw olu ni minisiriso min bɛ kuran ni jiko kunna sa k'u bɛna taga misiriba ale pano solaire ka taa latɛmɛ minisiri ale ka bolo kan sefa wari miliyɔn 90 o de donna a la min ye Manden den maaw ye olu kɔni tun ye layidu ta ko miliyɔn 50 nka baara taara se fo miliyɔn 90 ma bi min ye misiriba ye fala ye n'a y'a diya a bɛ se k'a fɔ ko ale kɔni sera a yɛrɛ kɔrɔ pewu kuranko ta nasira la. Baara min kan ka kɛ sini o ye ka misiriba minɛn minnu dilanna ka ɲɛ k'olu latɛmɛ misiriba mɔgɔw ma. Minisiri ale jɔlen ɲɛna a na kɛ juma seli waati nɛgɛ kanɲɛ 13 mana tɛmɛ miniti 40 misiriba yɛrɛ kɔnɔna na minisiri bɛ k'a kɛnɛ kan Bamakɔ dugulenw olu na kuma ta min ye Haut Conseil na kuma ta Manden den yɛrɛ maaw olu yɛrɛ na kuma ta minisiri min bɛ ji ni kuran kunna ale fana na kuma ka taa se misiriba alimami ka dugawu ma o bɛ sɔrɔ sa ka taa ka yaala ka min ye yɔrɔ in ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na. Nin bɛ dan segi an ka wulada in na kibaruya la kibaruya mun n'o a bɛ an ka baaraw jɔya n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 taxation ko kuma an bɛna na babu sigi ale kan bi maa 2 b'an bolo min ye Balo ye ale ni Bill ka bɔ sigida 2nan kɔnɔna na olu na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka ɲɛfɔli k'an ye taxation ko la. An b'a fɔ sa n' Ala ka suntigɛ timɛ di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous.